Wagati kɛrɛnkɛrɛnnen mun na bɛnna Sherifula tele la walasa ka bamanankan kunnafoniw lase aw ma nin y'o tuma seli an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan nin y'a tuma seli bi bamanankan kunnafoni n'a kumabaw filɛ nin dugawudon kɛnɛ belebele mun na bɛnna Burkina Faso diinɛ ɲɛmaaw ani jamana ɲɛmaaw fɛ n'a maa welelen kɛrɛnkɛrɛnnen tun ye Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil Islamique maa ɲɛma Groupement des leaders spirituels maa ɲɛma an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ye o hukumu kɔnɔna la a taara foli bila Bobo Julaso maaba dɔw la ka bɛn ni cardo janvier kalo tile 26 ye ministre minnu ɲɛsinnen don marabolo ko kunkanko ɲɛnabɔli ma a ye kumaɲɔgɔnya camanw de boloda ka kɛɲɛ ni député kalafili min bolodalen don an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni mars kalo tile 29 ye o hukumu kɔnɔna la ka bɛn ni jumadon janvier kalo tile 31 a ye jamana 3 lasigiden bisimila i n'a fɔ Chine jamana, Japon jamana ani Inde jamana. FEBAC tako 13nan hukumu kɔnɔna la kumaɲɔgɔnyaba dɔ kɛnɛ sigira mun tɛmɛna banque baarakɛlaw ani kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw dɛmɛ u ka warisɔrɔ siraw la ka se k'u ka baaraw kɛ n'a ye. Ninnu de ye bamanankan kunnafoni n'a kumabaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la. Aw dangana ka kɛɲɛ ni Burkina Faso diinɛ ɲɛmaaw ani jamana ɲɛmaaw ye dugawudon kɛnɛ belebele mun na bɛn walasa bɛn bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a maa welelen kɛrɛnkɛrɛnnen tun ye Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil Islamique maa ɲɛma Groupement des leaders spirituels maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara o hukumu kɔnɔna la ka bɛn ni cardo janvier kalo tile 26 ye a taara foli bila Bobo Julaso maaba dɔw la a kɔ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la Alihamidu Badeni Buya Kulibali ani Ibrahim Kulibali tun b'a nɔfɛ. I n'a fɔ komi kɔrɔlen ko laada don foli ka taa fɔlɔ Bobo Julaso kin jamanatigiw la siya dugu tu tigɛbagaw o de kosɔn alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔnkan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara n'a ka taamadenw u ye foli taama munumunu salo dabɔ ka ɲɛsin Bobo Julaso kin jamanatigiw ma kɛnɛ in kɛra hukumu kɛrɛnkɛrɛnnen ye hakili jagabɔw ani falen caman kɛra min senfɛ bonya ni karama ani ɲɔgɔn kanu ni badenya kɔnɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ka duwawudon kɛ ni ka sɔrɔ k'o foli in sigi baaraw kuncɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔnkan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma a n'a ka délégation jamakulu Bobo Julaso kin maa ɲɛmaw kɛlen kɔfɛ ni k'u bilasira lakana sabatili fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔ u bilasirala finitigilakaw fɛ k'u sɛnsɛn ka don Kotebugu dugu kɔnɔ Kotebugu ye dugu ye n'a ni Bobo Julaso bi taa kilomɛtiri 25 hakɛ la taama nun tayɔrɔ la taamadenw fɛ Bobo Julaso ka se fo Kotebugu jamakulu de bɔra i n'a fɔ komi ɲɔkisɛ k'u jɔ bɔlɔnkunw na ani sirabadaw fɛ ka se ka karamɔgɔ Haidara tɛmɛtɔ bilasira ka waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin ma bonya ni karama ani nisɔndiya kɔnɔ u selen kɔfɛ polisiya dagayɔrɔ la postu la jamakulu bɔgɔden de kun tonin bɛ yen ka se ka bonyamasegin kɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye walasa u bɛ se k'u ɲɛ d'a kan k'a filɛ ni kanu filɛlilan ye zikiri dumanw fɔli de senfɛ karamɔgɔ Haidara bisimilara Kotebugukaw fɛ yen nɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ n'u ko a ma pays des hommes intègres. Bisimilali foliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a ye bonyamasegin kɛ ni waleɲumandɔn foli ye ka ɲɛsin a bisimilabaga bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin a badenkɛ Sheikh El Haji Musa Jane ma walasa ka se ka waleɲuman dɔn alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ye Kotebugu silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw u ye alikuranɛ sanuman ta k'o kɛ bonya ye ka ɲɛsin karamɔgɔ Haidara ma ka labana k'u ka ladala donfiniw ta k'o fana kɛ bonya ye ka di alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ma k'o kɛ lajali ye ka taa a furumuso 4 yɔrɔ
waleɲumandɔn foli in taama sen fɛ munumunu salo y'u se yɔrɔ filanan min na ni o ye Kotɛbugu ye. Burkina Faso jamana minisiri min n'o ka caw bɛ ɲɛsin Burkina Faso jamana subahana mansinko ɲɛta ani postukow ɲɛnabɔli ma. Ale tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ ka fara dugu ɲɛmɔgɔw kan ka karamɔgɔ Hayidara n'a ka taamadenw bisimila. Minisiri muso min ni a jɔyɔrɔba yera duwawudon kɛnɛ ani damakasili kɛnɛ belebele la min kɛnɛ sigida sen kan Burkina Faso jamana kɔnɔ silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw, kerecɛn diinɛ ɲɛmɔgɔw ani laadatigiw fɛ. Ka bɛn ni ntɛnɛndon janvier kalo tile 27 ye baaraw tora senna laadala foliw kadara kɔnɔ min sen fɛ Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma ka fara n'a ka taamadenw kan u y'u kunda secteur 9 kan ka taa bisimila minɛ Bobo Julaso jagokɛlaw ka soba ma ɲɛmaakɔrɔ Chambre de commerce yɔrɔ la maakɔrɔ dɔ bi ni o ye El Haji Jankinɛba Baro ye. Waleɲumandɔn foliw, bonɲamaseginw, lajɛalifɛnw dili ka alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ka duwawudonkanw da o kan o sigi fana baaraw kuncɛra. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a n'a ka taamadenw sɔrɔla k'u kunda Sarfalawo dugu kan secteur 17 la Bobo Julaso. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abdoulaye Sana ka denbaya la alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka Fédération Ansardine Internationale Fadi o président d'honneur do. Yen fana silamɛw bɔra ka caya kosɛbɛ i n'a fɔ komi kɔnɔkulu walasa ka se ka kɛ baara in seere ye ka na alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ka duwawudonkanw sɔrɔ. O sigi min fana kɛra a kɛra bonyaba ye ani kunkɔrɔtaba sanalakaw ka denbaya bolo. Secteur D la Mali silamɛtɔnw ka faraɲɔgɔnkan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛmaba a bisimilara Fédération Ansardine Internationale Fadi président d'honneur ka so o kin de kɔnɔ. Laɲini min kun bɛ o bɔɲɛfoli in fana na ka se ka waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin Salamantaw lakaw ka denbaya ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Surakata Salamantaw bamuso ka sɔrɔ ka munumunu salow ani waleɲumandɔn foliw baaraw bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka kuncɛ Bobo Julaso dugu kɔnɔ Princesse Gimbi Watara ka dugu kɔnɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka faraɲɔgɔnkan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba Asseid Cherif Ousmane Marani Hayidara n'a ka taamadenw fɛ. Hali bi Burkina taga in okumu kɔnɔna la Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil Islamique ma ɲɛma Groupement des leaders spirituels ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Asseid Cherif Ousmane Marani Hayidara ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya mun kɛnɛ tun denbayalen don ni alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar ma caman ye. Hali bi an ka ɲininikɛlaw ka sɔrɔlenw. A kɛlen kɔ ka tali kɛ duwawudon kɛnɛ na mun bɛ bɛn ani kolosuma laɲini Burkina Faso jamana kɔnɔ ka sanga ni jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ ye. Ala deli mun n'a kɛra Bobo Julaso dolanci terrainba kɔnɔ n'o ye stade Sangoulé Lamizana ye. Ni diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ kun b'a kɛnɛ kan kerecɛnya fara silamɛ diinɛ kan an'an ka ladalatigiw. Burkina Faso jamana sanbalaɲɔgɔn jɔnjɔn sɔrɔba officier de l'ordre de l'état lɔn an fana karamɔgɔ Asseid Cherif Ousmane Madani Hayidara masala tɛmɛna ani kunnafonidilaw cɛ ka bɛn ni sibiri ye janvier kalo tile 25 Bobo Julaso kin kɔnɔ mun bɛ wele ko Bobo 2010 ni Mali ani Burkina Faso kunnafonidila caman kun b'a kɛnɛ kan. An ka ɲininkanu taara fɛn min kan o ye era ko ye o ye bɛn ye an ka Sahela fana nka an b'a ye ko o kɔnɔna na don ɲininkanu minnu lasera ma a ye o ɲininkanu ninnu jaabi o kɔnɔna na fana an y'a ye k'a fɔ ko maa min don a bɛ kuma ni jamanadenw ye a bɛ kuma ni dinamɔgɔw ye o la ka ye ko ale yɛrɛ kɛra Conseil Islamique ɲɛmɔgɔ ye Mali la o b'a jira k'a fɔ ko jɔyɔrɔba b'a fɛ mun kosɔn ale ka kan ka kuma ni Mali silamɛw bɛɛ lajɛlen ye ka u ni hakili yira ɲɔgɔn na ka ɲɛsin an ka lakana ko ma ka ɲɛsin era ko ma ka ɲɛsin bɛn ko ma an ka Sahel jamanaw na an ka Mali kɔnɔ Burkina kɔnɔ ani Afrique bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Diinɛ ɲɛmɔgɔw jɔyɔrɔ bɛn ani kolosuma sabatili la waati min na jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina jamana ɲɛmɔgɔw ye jɔnjɔn mun di an fana karamɔgɔ Asseid Cherif Ousmane Madani Hayidara ma n'ale silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye ka da ka wulikajɔ la sanga ani waati bɛn ni kolosuma sabatili la Mali n'a sigiɲɔgɔn jamanaw kɔnɔ ani musow jɔyɔrɔ silamɛ diinɛ kalansenw kɔnɔ nin n'a ɲɔgɔnna ɲininkali caman o de sɛmɛna an fana karamɔgɔ Asseid Cherif Ousmane Madani Hayidara la kunnafonidilaw fɛ n'a ye walawalali jɔnjɔn kɛ o kun kan. Ne min faamu mɔgɔ min don a ka waajuru ti ko min waajuru tɔw la o b'a jira k'a fɔ ko muso man kan ka kuma jama na muso man kan ka nin kɛ muso man bon ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko muso cɛ ye Ala ka jɔn ye cogo min na muso fana ye Ala ka jɔn ye o cogo kelen de la o bɛɛ ka kan ni bonya ye o bɛɛ ka kan fana ka se ka o sen don o bolo don
ka jamana baara ka ɲɛ. Donc an b'a fɔ an b'a waleɲuman lɔ an karamɔgɔ kɔni bon a ye entretien kɛ ni jabaralifɔla ni radio baarakɛlaw ye. En tout cas a ko dina yɛrɛ b'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i yɛrɛ ko ka di ye e tɔɲɔgɔn ko fana ka diya ye. Ni tɔɲɔgɔn ko ka di ye i tɛ se ka bɛnganiya kɛ. A ko an kan ka an ba sigi an ka kokɔrɔ ninnu kan ko parce que olu den fitinin tuma hali drapeau kɔsɔn mɔgɔ tun bɛ se ka a ni falen mais bi bi in mɔgɔ bɛɛ bɛ nafolo ɲini dɔrɔn olu y'a kɛ bɛnkanlaw. Enfin na karamɔgɔ Asseid Sherif Ousmane Madani Aidara n'ale Mali Al-Islamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma ye a ka nin masala senfɛ ni kunnafonidilaw ye kɛnyɛrɛ jɛkulu tɔn ani maa dɔ ye bonyamasegi k'a kɛnɛ kan minnu cɛla jaw ani waleɲumandɔn jɔnjɔn n'an k'o ma ko tableau d'honneur fo ka taa bila lajalifɛn caman na ka ɲɛsin an fana karamɔgɔ ma Asseid Sherif Ousmane Madani Aidara Sherifla duba maa dɔw ani maa minnu y'u sigiyɔrɔw bila ka sabu kɛ basigibaliya ye k'a da banbaciw ka dansago walew kan ni forobasigi senfɛ an fana karamɔgɔ Asseid Sherif Ousmane Madani Aidara n'ale Mali Al-Islamɛ diinɛ soba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma ye a ye tani ka segi kɛ ko kura kunnafonidilaw jɔyɔrɔ kan kunnafoni ɲuman laseli la jamanadenw ma cogo minɛ bɛn lafiya ani hakilisigi bɛ se sabati an ka jamana ninnu kɔnɔ n'o ye Sahel jamanaw ye n'an k'o ma ko G5 Sahel. Minisiri mun ɲɛsinin don maraboloko kunkanko ɲɛnabɔli ma ka kɛɲɛ ni député kalafili mun bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni marisi kalo tile 29 san 2020 sa a ye kumaɲɔgɔnya caman de boloda o hukumu kɔnɔna la ka bɛn ni jumadon janvier kalo tile 31 a ye jamana 3 lasigiden bisimila i n'a fɔ Chine jamana, Japon jamana ani Inde jamana. Amadou Jara ani Samba Traoré bɛ ɲɛfɔli caman kɛ a ko kunkan. Nin kɛra jɛɲɔgɔnya duman kɔrɔ donnen ye jamana minisiriso fɛ minisiriso min ni o ka caw bi ɲɛsin kalatako ɲɛnabɔli ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la wasadensigi kalata min kan ka sigi sen kan walasa ka se ka wasadenw sugandi ka bila wasabulon kɔnɔ dɔgɔkun in kɔnɔna na ka tugu ɲɔgɔn kɔ Mali minisiriso min ni o ka caw bi ɲɛsin marabolokow ɲɛnabɔli ma a ye bisimilali kɛ a ka minisiriso dagayɔrɔ la bisimilali minnu bi tali kɛ nansara jamanaw ka lasigidenw kan minnu bi an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ ka bɛn juma fana ma Chine jamana ka lasigiden minnu ni o b'an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ ka Inde jamana ka lasigidenw tugu o la ka fara Japon jamana lasigidenw kan minnu b'an fɛ Mali jamana kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen nakun de kun ye ka se ka na u ka dɛmɛ ani kɔkɔrɔmadonni waleyaw jira Mali jamana la ka sanga ni wasadenw ka manda lakurakurayali ye ni kalata sigili ye sen kan i n'a fɔ komi a laɲinina cogo min na sigiba senfɛ sigi min ye Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan walasa bɛn ni kelenɲɔgɔnya ani sigiɲɔgɔnya duman bɛ sabati u ko a ma dialogue national inclusif. Kɛnɛ in senfɛ kɛnɛ min sigili b'a sɛbɛntiya k'a fɔ jɛɲɔgɔnya duman de kɔrɔ donnen don Mali jamana ani Asie kɔlɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni Chine, Inde ani Japon ka lasigidenw nali ye ka na Mali jamana kuma ɲɔgɔnya ka bilasirali kɛ ani k'u ka kɔkɔrɔmadonni walew jira minisiri yɛrɛ y'a ka nisɔndiyaw jira ka sanga ni wasadensigi kalataw baara boloda cogo ye a ka se ka kɛ ka bɛn dɔgɔda don ma don min dɔgɔdalen don wasadensigi kalata baara tako fɔlɔ la ni o bi bɛn marisi kalo tile 29 nata ma. Wala fɛn min kan ɲa bɛ ninnu bɛ jamana belebeleba saba min bɛ Asie, Chine ni Japon ni Inde n'olu ko bɛ Mali ko bɛ Mali dɛmɛ u nana sɔgɔmada na an ko an bɛ kunnafoni d'u ma an ka kalata in bɛ an bɛ yɔrɔ min bi an ye min labɛn an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ malidenw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ n y'o da u tulo kan ko kɛlɛkɛlɛnin minnu bɛ kɛrɛfɛ an ni opposition ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ sigi k'o pɛrɛpɛrɛda tigɛ n'o ye ka fichier mafilɛ n'o ye ka assesseur ka ko ɲɛnabɔ n'o ye c'est vrai ka région minnu bɛ yen n'an ma tila u labɛnni na k'olu bɛɛ labɛn donc fɛn fɛn n'a bɛ élection in kun kan ni débat national ko kan k'an janto a la an y'o de da u tulo kan donc u k'u ni o fana a diyar'u ye parce que ni maa bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni i kana tɔ n'i tilala de ka wele kabini i ye baara daminɛ tuma min i b'a da u tulo kan an ko an mana se yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ u wele ka da u tulo kan an bɛ nin yɔrɔ in na fo ka kalacɛ kun cɛ.
ni hakilina kelen de ka dara kɔnɔna na don tɛmɛnenw na maraboloko minisiri kun ye dunan wɛrɛw bisimila minnu bi tali kɛ farafina jamanaw ka lasigiden dɔw kan i n'a fɔ komi Algérie jamana, Côte d'Ivoire jamana, Burkina Faso ani Lagine Conakry ka fara ciden kulu dɔw kan farafina tilebiyan fanfɛ jamanaw ka tɔn CEDEAO tɔnden jamanaw yɔrɔ la minnu b'an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan. États-Unis jamana ka lasigiden min fana b'an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan ale fana kun ye taama boloda walasa ka se k'u ka jamana ka dɛmɛɲɔgɔnya ani jɛɲɔgɔnya lakurakuraya ka ɲɛsin Mali jamana yɔrɔ wasadensigi kalataw kadara kɔnɔ min bi kɛ sababu ye ka Mali jamana wasadenw ka mandaw dansigi. Ka kɛɲɛ ni député kalafili mun bolodalen no an ka jamana kɔnɔ n'a bɛna kɛ marisi kalo tile 29 san 2020 minisiri mun ɲɛsinen no maraboloko kunkanko ɲɛnabɔli ma a y'an ka ɲininikɛla Amadu Jara bisimila walasa k'i da don kalafili yɛrɛ kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen na k'a fɛsɛfɛsɛ an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Dialogue national y'a fɔ cogo min ko an ka jija yani mois de mai tile filanan an ka bulonba sɔrɔ bulonba mun ni minnu b'a kɔnɔ ni bɛɛ ka danaya b'u bɛɛ kan. O hukumu kɔnɔna na gouvernement y'a a fɔ anw ye k'an ka an labɛn wala o kalata in ka se kalata ɲuman ye. Ni janvier kalo tile 22 a ye minnu bɛ taa vote la a y'u bɛɛ wele partiw bɛɛ ani mɔgɔ gansanw bɛɛ k'a fɔ awa vote bɛɛ na kɛ awa an y'aw wele bɛɛ k'i lamɛn. Donc ministère de l'administration territoriale bɛ na sɛbɛn bɔ ka kunnafoni d'aw ma k'a fɔ bon nin don in kalafili don fɔlɔ o ye mars kalo tile 29 ye a laban o ye avril kalo tile 19 ye. Mais fɛn min b'u ni ɲɔgɔn cɛ an ye parti politique mɔgɔw bɛɛ ɲɔgɔn kunbɛn an ko février kalo min bɛna jɔ awa sɛbɛnw labɛnnen don wala minnu b'a fɛ ka taa kalata la minnu b'a fɛ ka kɛ député ye o sɛbɛnw bɛ se ka taa sɔrɔ u ka préfetw kɛrɛfɛ an'u ka gouverneur n'o ye Bamakɔ ta ye awa o bɛ kun cɛ don min o fana fɔr'u ye don min u ka sɛbɛnw bɛɛ bɛ dalajɛ ka di cour constitutionnelle ma k'a sɛgɛsɛgɛ ka ma filɛ min ka sɛbɛn ka ɲi min ka sɛbɛn man ɲi o fana fɔr'u ye awa campagne bɛ dayɛlɛ don min fana o fana fɔr'u ye campagne bɛ datugu don min fana o fana fɔr'u ye. An kelen kun tɛ yen an bɛ kunnafoni d'u ma tuma min anw ni ministère de la justice tun bɛ yen ani ministre de la sécurité tun bɛ yen ani ministère de la défense tun bɛ yen ani minnu fana n'olu de bɛ kalata in sabati n'a a sɛbɛn n'a b'a fɔ a ma fichier DG mɔgɔw olu fana tun bɛ yen CENI mɔgɔw fana tun bɛ yen awa olu bɛɛ ɲɛna bɛɛ y'i ka kuma fɔ don fɔlɔ la filanan an seginna o kuma kelen kan awa bɛɛ ko an ka mafilɛ min ye procuration kow ye an ka se k'a kunbɛn parce que a bɛ na ni ɲagami ye kalata la an ko an bɛ mɔgɔ damadɔnin dalajɛ ni o n'anw bɛ sigi opposition ni majorité k'a mafilɛ an bɛ se ka o ko in dabali cogo min. Filanan fana tun ye min ye o ye de k'a fɔ ko ACCR olu ye minnu bɛ na seereya kɛ awa candidat tɔgɔya la an ko komi député ka liste ka ca ni président sigi don o ka nɔgɔn mais ni liste cayara a ko bɛ caya an ko donc an b'a sigi an b'a mafilɛ jiɲɛ jɔlen na o ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min. Sabanan tun ye mun ye ko ka liste min ni mɔgɔw bɛ voter kan n'a bɛ fɔ a ma ko fichier ko k'o sɛgɛsɛgɛ k'a mafilɛ ni fɛn tiɲɛlen t'a la an bɛɛ sɔnn'a ma an ko kalo kura u ni DG ye mɔgɔw bɛ sigi ni fichier in bolilen ka bolo kan k'a sɛgɛsɛgɛ bɛɛ b'i ka mɔgɔ di majorité ni opposition ni mɔgɔ wɛrɛ k'a mafilɛ fiɲɛ min b'a la k'o fiɲɛ b'a la. An ko aw bɛɛ bɛ ka Mali dɛmɛ aw y'a kasara fɛn fɛn kɛra aw yera an kɛrɛfɛ wajibi don n'an ko an bɛ taa kalata la an ka wele k'a fɔ kalata in bɛ kɛ nin sira de kan an bɛnkan nin fɛn ninnu filɛ nin ye anw de y'u wele u ma n'u yɛrɛ ma dɛ anw de y'u wele an ye farafinna ambassadeurs bɛɛ fɔlɔ wele caman nar'u la ka tila ka Union européenne ambassadeurs wele u fana caman nara ka tila ka États-Unis wele a nara bi sɔgɔmada na aw yɛrɛ y'a ye Chine tun bɛ yan Inde tun bɛ yan Japon tun bɛ yan u min y'u ka kuma lase o kɛra Japon ambassadeur ye a don t'o la an bɛ arabu jamana fana mɔgɔw wele n'o ye Arabie Saoudite ni Palestine ni Qatar ni tɔ wɛrɛw ye olu fana bɛ na africains na Algérie tun b'a la Tunisie tun b'a la mɔgɔ wɛrɛw fana ambassadeur wɛrɛ tun b'a la an k'an ta fɛ k'u bɛɛ kolo to ɲɔgɔn na
donc an bɛ laban ni Nations Unies ka lasigidenw bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ n'Ala sɔnna. Ayiwa comme de lakalita mɔgɔw ye a y'a fɛsɛfɛsɛ wala bɛɛ ka se k'a faamuya ko baara bolodara maa ma n'i b'a fɛ ka don député bulon na i k'i labɛn i ka t'i ka sɛbɛnw labɛn an b'o de f'u ye hɛrɛ ni baden. Feedback tako 13 mun bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ o hokumu kɔnɔna la kumaɲɔgɔnya kɛnɛ belebele dɔ sigira mun tɛmɛna kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔ ani banque baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ a tun bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw bɛ se ka nafolo sɔrɔ cogo min na walasa k'u ka baaraw jidi a kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ minisiri bolo mun ɲɛsinen don kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw kunkanko ɲɛnabɔli ma Abdul Karim Sakɔ ani Dramani Male tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Ka se ka Mali yiriwa ni fɛnw ye Ala ye Mali garijɛgɛ fɛn minnu na feedback labɛnbaw ka hami belebele dɔ ye o ye ni y'a ta ko 13 ye a bɛ fɔ minnu ma PMI n'o ye kɛnyɛrɛye cɛkɛda minnu ka sɔrɔ bɛ se ka ta miliyɔn 1 na ka se miliyari 1 ma san kɔnɔ a bɛ fɔ olu ma ko PMI a sabatira k'a fɔ jamana sɔrɔ sira kan kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada 90 i b'a sɔrɔ PMI ni PMI de jɔn bɛ n'o ye ko b'a yira k'a fɔ ko jɔdaba de b'u la jamana sɔrɔ kan nka gɛlɛya min bɛ olu kan bi o de ye k'a fɔ baara bolodalen min b'u fɛ walasa sɔrɔ bɛ se ka yiriwa o baaraw tɛ se ka waleya ni musaka ma sɔrɔ u fɛ o musakaw fɛnɛ sɔrɔli fo ka taa juruw de ta bangi na ko bangiw fɛnɛ kɛmɛ k'o baaraw sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya u bolo ko ye degunba ye u kan PMI ni PMI bɛ se ka financer cogo min na bangiw fɛ nɔgɔya kɔnɔna na ka da u jɔyɔrɔ yɛrɛ ka jamana sɔrɔ kan o de kɛra sababu ye ka ni kɛnɛ in sigi kɛnɛ min n'a bɛɛ lajɛlen kɛra minisiri yɛrɛ ɲɛna n'o ye Safiya Boli ye o min ka baara ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya ma PMI yɛrɛ ka ɲɛtaga baaraw ma Chambre de commerce et d'industrie du Mali o ɲɛma y'a yira k'a fɔ sɔrɔ min bɛ Mali la bi n'o ye matière ye n'an y'a ni jamana wɛrɛw comparer n'o ye k'a da ɲɔgɔn kɔrɔ fɛn min bɛ Mali bolo o tɛ jamana caman bolo nka jamana caman kɛmɛ ka taa ka Mali dan k'o ye fɛn ye mɔgɔ tɛ ka se ka min faamuya fiyewu. U ma ye qualification dɔ kɛ maa o maa bɛ miliyɔn 1 baara san kɔnɔ ka taa miliyari 1 na o y'olu bɛ considéré comme PMI ko petite moyenne entreprise ɔ i ti yira ka yira fana na Mali la entreprise kɛmɛ o kɛmɛ olu ye 80 ye mais gɛlɛya b'u da la gɛlɛya jumɛn b'u da la ko jagokun ye fɛn 2 ye e yɛrɛ ka manankun u banque dɔ ka juru dɔ dele ka se ka baara kɛ i ka baara entreprise développer mais ka juru nin sɔrɔ o ye gɛlɛyaba ye olu PMI ninnu na o de échange kun bɛ yen su in woloda in na parc la yan nɔ état jɔyɔrɔ b'a la banque jɔyɔrɔ b'a la et privé yɛrɛ jɔyɔrɔ b'a la suki d'encadrement i n'a fɔ chambre olu fana jɔyɔrɔ b'a la o baroɲɔgɔnya de kun bɛ woloda in na k'a lajɛ k'a hakili jakabɔ kɛ juru bɛ se ka sɔrɔ cogo di nɔgɔya la u ka se ka juru sɔrɔ taux d'intérêt ka nɔgɔya u ka se ka entreprise caman dayɛlɛ. Fɛn min ye ministre Safiya Boli ye n'ale ka baara yɛrɛ ɲɛsin bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma PMI ni PMI mɔgɔw ka baara ɲɛtagaw ma ko sigi k'a fɔ hali bi o de ka kan ka sabati bangew ani secteur privé maaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa financement min n'o de kɛmɛ gɛlɛya ye kosɛbɛ PMI mɔgɔw kan bi fɛɛrɛw bɛ jɛ ka tigɛ ɲɔgɔn fɛ o la ko fɛn min ye gouvernement a ye dɔ kɛ a n'a cɛsiri kura ye ka fɛɛrɛw tigɛ PMI ni PMI mɔgɔw bɛ se ka financement sɔrɔ cogo min nɔgɔya kɔnɔna bangew fɛ. Juru minnu bɛ di kɛnyɛrɛyew ma an ka kan ka faamuya ko mɔgɔ minnu b'o o juru ninnu nɔgɔya ou bien minnu bɛ a lase kɛnyɛrɛyew ma olu mɔgɔw ka ca BCEAO jɔyɔrɔ b'a la BCEAO fana ka jɔyɔrɔ ye mun ye o ye k'a kɛ ni bankuw bɛ o juru di u b'a kɛ ni hakili ɲuman ye cogo min k'a dɔn ko projet ni n'u ye juru di a juru bɛ se ka sara donc olu jɔyɔrɔ bɛ yen nɔ bankuw fana jɔyɔrɔ bɛ yen nɔ an b'a fɔ minnu ma ko institution de microfinance olu fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ye mun faamuya bi o ye de ko an kan ka continuer ka kuma kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ parce que gɛlɛya bɛ ninnu bɛɛ fɛ yen nɔ k'a fɔ ko olu dɔrɔn de fana ye mɔgɔ ye minnu bɛ se ka juru di kɛnyɛrɛyew ma an ye mun faamuya bi c'est que olu dɔrɔn tɛ maliyɛnw yɛrɛ minnu dɔw bɛ yen nɔ n'u ye kɛnyɛrɛyew minnu ka nafolo ka ca kosɛbɛ olu fana bɛ se ka dɔ ta u t'a la ka dɔ di kɛnyɛrɛye fitininw ma k'olu dɛmɛ ka taa sanfɛ an y'o fana faamuya bi n'Ala sɔnna a ma fana an bɛ dɛmɛ kɛ o sira kan ka se k'o fana nɔgɔya. Kɛnɛ kan seereya kumaw caman fɔra gɛlɛyaw kan minnu bɛ PMI ni PMI maaw kan a yirala k'a fɔ n'i ye Mali n'an kɛrɛfɛ jamanaw caman ta k'a lajɛ ko n'i ye u da ɲɔgɔn kɔrɔ ni financement de PMI dankun kan k'i b'a sɔrɔ a jamana fanba tan bɛ ka Mali dan. Kafunɛ Bacili bɛ diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lase an ma.
Togo jamana kono jamana ɲɛmasigi kalataw dɔgɔdalen do ka bɛn février kalo tile 22 nata ma walasa ka se ka taa cɛbɔ sugandi cɛbɔ min ni o bɛna Togo jamana mara ka sanga ni jamana ɲɛmasigi kalata baara ye yɛrɛmangutu baara minnu senfɛ cɛbɔ 7 bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ la u ka fanfɛ yɔrɔw la wali kelen u ka lasigidenw bi fan o fan fɛ bɛɛ lajɛlen bi k'i cɛsiri baaraw kɛ k'i jeniyɔrɔ fin walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw lasɔn u bɛ se ka tugu o cɛbɔ la cogo min ka taa kalata o ye cɛbɔ 7 minnu ni olu kanbɔlen do Togo jamana ɲɛmaya sigiyɔrɔ nɔfɛ Mohamed Chassona Traoré bɛ o cɛma Mouvement Citoyen pour la démocratie et le développement fanga ɲinitɔ o maa ɲɛmaaba do san 2015 jamana ɲɛmasigi kalata baara senfɛ Togo jamana kɔnɔ a kɛra cɛbɔ ye cɛbɔ min ni o binna bawo sebaya ma sɔrɔ ka sanga ni san 2020 jamana ɲɛmasigi kalata ye o min dɔgɔdalen do ka bɛn février kalo tile 22 ma Mohamed Chassona Traoré a y'i kanbɔ ko kura o kanbɔli bi tali kɛ a ka kanbɔli ko 2nan kun kan jamana ɲɛmaya nɔfɛ. Bɛnkan dɔ tara diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies Conseil de sécurité ɲɛmayaso fɛ bɛnkan min ni o bɛ tali kɛ Centrafrique jamana kunkan o bɛnkan sariya b'a yamaruya maramafɛn minnu ni olu bi don Centrafrique jamana kɔnɔ ni o doni balila ka se ka fiɲɛbɔda di Faransi jamana ka fara Rusila kan hakili falenfalenw cɔrinen u ni ɲɔgɔn cɛ kabini dɔgɔkun daminɛ la bɛnkan dɔ sɔrɔla bɛnkan min ni o votera min bɛ kɛ sababu ye juru kun ka magaya Centrafrique jamana bolo kangali min kun kɛra maramafɛnw don baliya cɛ n'u ko a ma embargo ka se ka o cɔrilen bɔ barisabu ka da kan an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Centrafrique jamana finitigilakaw mago bɛɛ kɛlɛkɛminɛn camanw na i n'a fɔ komi kɛlɛkɛ bolimafɛnw n'u ko a ma ko véhicule blindé ani maramafɛn siya suguya camanw an b'aw ladɔnniya k'a fɔ laɲini kun kɛlen do ni kumaɲɔgɔnya caman kun bɛ boli a kan a kun bɛ kalo 6 bɔ nka an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi bɛnkan sɔrɔla lahalaya kun kan bɛnkan min n'a laɲini kun kɛlen do Centrafrique duguba fɛ banki sanga ani waati bɛɛ lajɛlen k'a fɔ embargo in sigili da man di u k'a lajɛ ni ka juru kun magaya o laɲini de talen filɛ k'a don ba la diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies setigi jamanaw ka ɲɛmayaso Conseil de sécurité tɔnden jamana dɔw fɛ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Centrafrique jamana gouvernement kɔni jigi dan bɛ Rusila jamana kan Rusila jamana min ni o bɛ u kɛrɛfɛ sanga ani waati ni u bɛna jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka baara bolodalen kura dajira. Dɔgɔkun daminɛ in na Malawi jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnelle ka kan ka jaabi bɔ ka bin ka sanga ni jamana ɲɛmasigi kalataw ye n'o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmasigi kalata jaabi bɔlenw senfɛ jamana ɲɛma min ni o y'a kanbɔ walasa ka se k'a yɛrɛ nɔnabila fanga la ni jaabi kɛlen do ka sebaya di a ma wali kelen ni sebaya ma sɔrɔ a fɛ ka sanga ni san 2019 mɛ kalo jamana ɲɛmasigi kalata ye o jaabi kiri makɔnɔnen do jamana kɔnɔdenw fɛ kosɛbɛ jamana kɔnɔden minnu n'u ye kalo caman kɛ ni sɔngoya jiraw la dugu bɔlɔn furancɛw ni ɲɔgɔn cɛ Malawi jamana kɔnɔ jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnelle juge 5 baara in kalifalen do olu de la walasa u ka se ka dantigɛli kɛ jamana ɲɛmasigi kalata tɛmɛnen jaabi bɔlenw kan jamana ɲɛmasigi kalata minnu n'a kun jirala k'a fɔ ko jamana ɲɛma yɛrɛ de sebaya sɔrɔ n'a bɛna a yɛrɛ nɔnabila ni jamana ɲɛma ko a dabaga 2 Lazarus Chakwera ani Lozos Shilima n'olu kun kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ u ma jɛni jaabi bɔlen ye olu minnu y'u jɔ jɔyɔrɔ 2 ani jɔyɔrɔ 3nan na jamana ɲɛma kɔfɛ n'u y'a jira k'a fɔ u ma jɛni jaabi bɔlen ye jaabi bɔlen min ni o ye sebaya di jamana ɲɛma ma a ka se k'a yɛrɛ nɔnabila ko kura bugu mina bɔ jaabi ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka sanga ni dantigɛli ye sigi kɛlen do ka min makɔnɔ jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnelle juge 5 bolo kabini ni san 2014 san ni jamana ɲɛma bɛ fanga la fo ka na se bi ma k'a fɔ ko sebaya kura sɔrɔla jamana ɲɛma fɛ min bɛ kɛ sababu ye a k'a yɛrɛ nɔnabila o ti fanga sinamatɔnw fɛla ko ye minnu y'a jira k'a fɔ ko kalata in ma kɛ kalata jɛlen jolen ye ko namara de kɛra kalata in na jamana ɲɛma fɛ k'a ŋanamu k'a dabiri walasa a yɛrɛ bɛ se ka sebaya sɔrɔ ko kura o de senfɛ fanga sinamatɔnw y'a jira k'a fɔ u ti jɛni jaabi ɲɛ bi u jɛtɔ tɛ n'a ye sini fan dɔ fɛ jamana ɲɛma ka fan y'a jira k'a fɔ ko kalata jɛlen ma tɛmɛ ni kalata in kan min bolodara san 2019 Malawi jamana kɔnɔ ko sebaya min sɔrɔla jamana ɲɛma fɛ ni u bɛ kɛ sababu ye k'a yɛrɛ nɔnabila fanga la k'o de ye jaabi lakika ye
fɛn min be tali kɛ jateminɛkɛlaw ka minnu bɔra nazarala tɔnba union européenne yɔrɔ ka ci malawi jamana kɔnɔ kalata in kɔlɔsili kadara kɔnɔ olu caaman kɔni y'a jira k'a fɔ ko nɔgɔ kun be kalata in fan caamanw la wa ko fili caamanw de kɛra jate kɛtɔ fana jaabi min bɔra n'o ye sebagaya di jamana ɲɛma ma jamana ɲɛmasigi kalata fɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabiri ni malawi jamana y'a yɛrɛ ta ka k'a yɛrɛ ye hɔrɔn ye saan 1964 san ka na se fo bi ma ban ka kɛ jamana ɲɛmasigi kalata jaabi bɔlenw ma o kɛra sababu ye jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnelle k'a jɔyɔrɔ fin fɛn min tora sisan dantigɛli kɔni bena makɔnɔ ka bɔ sariya kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnelle yɔrɔ n'o y'a sɔrɔ jamana ɲɛma Peter Mutarika be to fanga la k'a lakodɔn ka sebaya d'a ma jamana ɲɛmaya la wali kelen ni jɛtikɛ ni a ka sebaya ye ni jɛmakɛ ni a ka sebaya ye o kuma a bi yamaruya jamana ɲɛmasigi kalata wɛrɛw ka dɔgɔda malawi jamana kɔnɔ tile 60 ka sanga ni jaabi bɔlen ye cour constitutionnelle fɛ. Royaume-Uni jamana ka yɛrɛta ka bɔ nazarala tɔnba union européenne kɔnɔ a kɛlen do darogese ye fan caaman fɛ wa fɛn min be tali kɛ a kuma ɲɔgɔnyaw kan o babuw ma dadon fɔlɔ yɛrɛ jango k'a kuncɛ bari sabu ka da kan baara kura caaman de bena boloda jamana in fɛ min be kɛ sababu ye a ka se k'a ka ɲɛta sira caamanw bɔ ka paara ɲɛ kura ta bɔli kelen kɔfɛ nazarala tɔnba union européenne tɔnba kɔnɔ bɛn kelen kɔ a kan nazarala tɔnba union européenne wasadenw fɛ wasabulon kɔnɔ ka sanga ni wote min ni o sen fɛ a yamaruyala ka jɛ ni Royaume-Uni ka bɔli ye nazarala tɔnba union européenne kɔnɔ wasaden minnu ni olu y'a jira k'a fɔ u jɛra ni bɔli ye o hakɛya cayara kosɛbɛ wa danfaraba kun be o ni wasadenw cɛ minnu ma jɛ ni Royaume-Uni ka bɔli ye Royaume-Uni ka bɔli nazarala tɔnba union européenne kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen tilala ka labana ka jalatigɛ Brexit fɛ nazarala tɔnba union européenne wasadenw ka wote kɔfɛ. kabeni arabadon nata février kalo tile 5 ye Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump jamana ɲɛma in bi sɔn ka sebaya sɔrɔ ka sanga ni ɲuɲu ni ɲaɲa ye min kun dayɛlɛnnen do a nɔfɛ ani a ka fanga jigini ko nɔfɛ sena wasabulon kɔnɔ o jalatigɛli ninnu bɛɛ lajɛlen minnu bena kuncɛ ka bɛn ni araba nata ye o bɛnkanw y'a jira k'a fɔ ko ɲuɲu ni ɲaɲa min kun wililen do Donald Trump ka fanga jigini ko nɔfɛ ko politiki ko mankan do jango a be ka kɛ san min kɔnɔ ni o ye kalata san ye o de kama ɲuɲu ni ɲaɲa min kun wililen do Donald Trump ni a ka fanga jigini ko nɔfɛ États-Unis jamana kunna a kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen datuguna ko tɔ bɛɛ lajɛlen bi jalatigɛ ka dan sigi ɲuɲu ni ɲaɲa in na ka bɛn araba nata ma maa caman y'a jira k'a fɔ ko in ma kɛ balanakoba ye sena wasabulon républicain kun kɛlen do k'u kanga démocratiw ka laɲini ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn juma tɛmɛnen ma min laɲini sen fɛ sebaya sɔrɔla ni kuru 51 ye kuru 49 kan ni kɔni kɛra kunnafoni duman ye l'Amérique jamana ɲɛma Donald Trump bolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ nisɔndiya tamasiyɛnw ma dogo kɛrɛnkɛrɛnnenya la jiracogo dɔ kɛra kunnafoni sɔrɔ sira kura ye réseau Twitter sanfɛ jamana ɲɛma fɛ. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ an ni ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛn n'Ala sɔnna ma.